Alhamdulillah wa salatu wassalam ala rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad sallam. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, chers frères en islam, veuillez recevoir la salutation des musulmans, la salutation des habitants du paradis. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alors nous sommes avec le oustaz Yiritigi Bama dernièrement, qui n'est plus à présenter. Yiritigi Mokiri, oustaz Yiritigi des magiques pour moi, c'est une seule personne. Alande. Angana mo dansi. Wa. Ami faut que c'est. Agala wadi dans na Yiritigi. Inch'Allah. Yiritigi s'est déclaré aujourd'hui. Américain, français quand. Ça est couché connecté parce que là Yiritigi bien dans Babou. Inch'Allah. Ami ma fa ujula min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. En kan ma chana muso bela janifo. Kay fo shila kay fo kenala mu yere kan wore mo chama kan wore jamana kono comme jamana ko ka ko mena kay ko mana maji pro la ngoni inshallah la sana ma mesira la kana ko le tinchala wala kan ma sega ya Allah subhanahu inshallah o bien mette ma kana kan ma chena muso bela janifo ko no kam maji pro barakla bela janifo ko fo shila ko fo kenala parce que bara ta chawna amira nu sojala malbe san ala barata ka bela janika amina la barana fadan bela janima c'est avant que oustaz Yiritigi ala mandema Yiritigi inshallah amina kumambi inshallah yiri membe ala manden gardige daire inshallah ila wati do ambe kuma akan achama dala sonama bi amina kuma yiri min be ala manden kan nafu ka gardige daire inshallah o yiri jumali so ngole finyana wa fa ujibla bila shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ni be maji pro kono ma fo plana ma fo trabi ngo yiri ni yenyini ako yiri mbese ka dama de gerezige dare o yiri nteta roja ambe do korongbe le kono ko yiri do mako korongbe ni ye korongbe so rambari ma che ba mso alu mbe tunga fe ay be ngore wati be mina min daima siri kumate gezege bria kumate abo uripo kabuika niye mo soro ka nitaka dima gezege bria abo boy korongbe nyini niye korongbe soro ni chalebe kuru saba ni muso le kuru nani tia ko muso ay beba ko tere urunfla mais ni siri bi kan abena ka atina ka utala de ni siri bi kan ni koliyorola ibina loka foko usaz bamba Yiritigi ay fenodi ja femino même what son ka dima mais usaz Yiritigi a dinima parce à koliyorola ibina loka fo ja fenot mine kan bolane kan a koliyorola il ibina loka fo ja ko siribe la dama denka fabi toro il est talo ko mi toro la o be korongbe kuru saba ni chelebe korongbe kuru nani musolebe ate dawama de ni bola koliyorola afin ko usa bari do ko ni bana ko la ko men yire laje ibi yire fla bina ka ko no do bolika ibi ni fari fali be bidare male korongbo le woke inshallah korongbe alamandema inshallah yiri min be alamandema cha stabiliser tia côté kan wa fa auju billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ameta le yiri krene le kono tuni korongbe liri nyini chapa Tete na fina musote na fina usad marite mina nya fina ma fina niya tania ke nima wole ke magie pour la ko foiti na woro ko jebe parce ne le lanmala chila lanmala ka fo ambe femu dia mo chama ata oluya korbo oluya isei o ya lon ka fo mimbala ole kama o fama na usad marite tigi ma bebe werela ala kama e kuna bo magie pour la ko mina na la sona ma bien an kuna bo aye korongbe lili nyini ni ya lili soro afa daga kono ni ya afa daga kono men ni tse ka soro ka ku ijija to ki tege fla ko la be do cheba mi akeda fitini kono kana surun fla tiron la ken na de ni nous continuer te recréer te fla te ça va bien loka vomi be na la sona ma inshallah so korongbe lili le bo ken tere saba na Yiritigi o kofe yiri do be igala ni dona jama cɛma bɛɛ b'a lɔn k'i donna i bɔra jama cɛma bɛɛ b'a lɔn k'i bɔra o yiri o ye yiri jumɛn de
On va faire aujourd'hui. Regarde, ni le ben nana magie pour là. Bébé ballon pour nana. Ni be tagala vera. Bébé ballon que be tagala. Avec to be tiens. Ala mande. Inshallah. Mais même il faut nyana sur la faut nyana ko beta chez lili nyini. Chez lili chamba nyini, wa fa parfait mako musko do da kono chez lili do da kono ba tobi. Ni ya tobi, ni tele kelen tele fla tele ça va que ni ko la. O te manja ide, e bina femi ya kono e bina fonya. Sul. Nati shili li sura ka do da kono ka musuko do nyine ka bla sanfɛ ka tobi na mona akana mi da be continue be ni côté de urunfla ni muso le be ko cheti bi te che sura ta ni ke ni fa ne ado mi ne ki mako sa ta ni ke ni mangu ya mi no be me ni kuma ko kuma ka ma di mo ita ni ke ni ke be na korobo sini ko ta la bi ko ta ni korobo e be na lo ka fo mi bala ante kia ma me dunya le ni ya ke ambetu bien maji pour ngolo ngo galonté hein tinga le bien ni ke che ba ko mo be siga ko be kuma akalon ka foko chane ba bro sino ni sigla galon ka telegren ko le beta na la sona masu yiri tigi na la sona yiri min bato inshallah e galo wakati do e gbeseli ma be yiri min bato ni be kuma ya kuma kan be jamo yi ama fa jibla mina shaitan rajim sul afo nyina kan ta roja beta wo gbeseli nyini obe wo gbese nyini aba suma ni ma dron ta san lo la wo gbese suma ni ma même il embe kuni kuma na muso de fe kuma na chede fe même i bangi bo kuma kan ilo bo la pe wo gbese suma ni ma ni ya suma ni ma to ki da brosala ni to la ki da kwala iba yo kuma kan kra do bo jaye ni wo so ko ka gbere bro a fo yi ma ko bati yan chapa masala ta bati yiri nyini e bati gbese nyini asuma ni krema ni asuma ni ma ejija ni ga suma ni ma to ka ke gbese ni ko kala be mi kala bo kiyo bati le bo ke inshallah ala ne ala salama o ko fe inshallah yiri min bi bo ala ma do ko fe ki bla ma do na tulo kacha o ilu kacha anya beti ma do ire kan kasoro o yiri bade ne du ire kono sokoro do be même ni sokoro de te étage do flé bi mun be fla sans fait mun frère la sans fait et débrouiller à coururon fla nyini ni ya coururon fla so ele mbe tunga fe de afo ko ma fe kanike ko miena ka se faso kono ma fe kanike ma soro ke faso kono ma fe kanike ma se ka fo nyam faso kono ala kama ala ka bo karnima afonga usage mari tia émission mi la mais tara so sans fait ni la so sans fait si ça yirim be so sans fait ne tara bo ni ya bo aka coururon fla ado dara kono ama bande ima fo maja ima fo soro ki bot chaw ko fa ki bla chaw nya fe alo muso commerçant baba mbe voyage baba oke ka eta ka ba muso nyo ko fa ka bla muso nyo nya fe nguma ni yiri mbo aka kururon fla o ko pa fe mako danguma adi ka ira ma so ngono danguma doni ka la ta ni ko teruron fla ka ni ko lila no kala ki to fa amina no kala ki to bre amina no kala ki to ko mo na fromi chani bro arabi bo ko no pe ini be lafia yiri mi frère la sauce en fait flabru ko ta la fête ay frère la sauce mais na frère tay sans fait mais ni wati be ni koro le be iba e so mi koro la ka koro yiri mi frère la sans fait flabru mi frère sans fait ta le bo ibe ni nona yiri tigi non so yiri min be fale kabru kan inshallah na fatima le bo yiri so ma fa ujula mina shaitan rajim wal ma kabru sura bismillahir rahmanir rahim kabru ka bin na fabala na femme bala bise ka banale la kenya dobe o tetama face à 10 000 bola dobe o sigi nebe o ma wuro nae e ala do tro bin kana bi olu ko be ni o ma se roshi mo brinno parce que tama ke ko 10 000 face à 10 000 ko sege ta kabru tan ni e kabru kono no konte atanan e jija ibo flabru tige kake kuru kono no akuru kono no tige nu ko fe ado da kono mo mbe ka tise ka tama fasa ba segela ko ba segela kono no fri bana ba kan na ya do da kono ni ya to beto ka ko nai mais ni ba fe ka lawri jugale ma ko che kana sila muso kana sila sul ele sembe la mo to ta bo kan mo senga la ta bo kan juya côté kan kaburu kan bimbo de kuru ayati wo kuru ron flabo kaburu ron fla bimbo sara jigi koro akunguru karakasi do nyini abla daga duma kaburu ron fla bindo akan ni ko su ron fla tere ron fla ni kla la peu iba nyara tata la afrika refu dola
n'a bana kuma ku kala jara te ye mi ko le bi kan billahi ni ite ba ni re ko la même na so ko kono flati bi aso kono abi flete jukan ni mi jate kuma ifat guni ne usaba yitin ko de muso min man deli ka den sɔrɔ on va faire aujourd'hui la shaitan rajim bismillahirrahmanirrahim muso min ma de ka den sɔrɔ fɛsɛ depuis bele ma de ka den tigiya kɛ ejija she corona afara she corona a corona telebe fara bɔ she di kren a kɔrɔ afara na a kɔrɔ kɔrɔ telebe fara bɔ ni kɔrɔ telebe fara bɔ dakota la a do da kɔnɔ daga fa la ala kama mais ni san binanu ki ma de ka den sɔrɔ ko se ka den sɔrɔ tun nikɛ ni ni kala be den di ma ni ni kɛ i be den sɔrɔ she corona a corona telebe ni ya corona telebe bɔ a corona telebe bɔ nu ko fɛ sisan a do da kɔnɔ to ka ni ko i ba mi ite kalo kelen kalo fila kɛ ni ka n'u ma fɔ ma ku lo la kɔnɔ yiritigi non i ka muso dɔw bɛ yen inshallah elle est douloureuse le vola Allahu akbar ngoma ngo no ro ko te no ro kuma da ki sɛgɛ ta fɔ lɔgɔ la ko n bɛ dunungura kungoro fɛ yiri dɔ le tɔgɔ b'o ye k'a kɛ sous le champ ko Usain Mare tɛ ka min fɔ ko ja dalu bɛ yiri kɔnɔna na i b'a to ta kan lɛri min a bɛ commencer ka wuri nin i bɛ le dɔɔni k'a la n'a yɛrɛ tɛ nana le compléter i b'a ye a bɛna bila ka ci i kan n'a cila ka ban bana i bɛ nin ko i b'a min o bana dunungura kungoro t'aw fɔ lɔgɔ la inshallah ani li yiritigi ala man tɛmɛ amina rabi Allah yiritigi sɛgɛla kosɛbɛ inshallah n'ala sɔnna yiritigiya kan ta n'ala sɔnna ma n'ala sɔnna inshallah yiritigi an ka karamɔgɔ o bɛna sɔrɔ ni y'a sɔrɔ ni lafiya mi kosɛbɛ ko dɔ ye ni lafiya mi kosɛbɛ n'ala sɔnna inshallah ala man tɛmɛ amina yiritigi an tɛ bɔ kuma na fiyewu n'ala sɔnna ma ni mɔgɔ garijɛgɛ nɔgɔyara walima i k'a dɔn olu dɔw siri ko to kaburu kɔnɔ a fɔ i bɛ taa lɔgɔ la n ko fana n ko ni mɔgɔ min bɛ yen k'u garijɛgɛ nɔgɔ la bɔda tɛ yen i ma dɔn i b'a kɛ cogo di i jija taa lɔgɔ la kɔrɔ min bɛ kuru fila ɲini o ko yiri ma ko mulanɔfɔnburu dɔw ko kuru zanfan nɔfɔn i b'a kuru kelen ɲini o bɛ cɛ ye kuru zanfan nɔfɔn kuru fila kɔrɔ min bɛ kuru fila o bɛ muso ye tu ta la ta ta la ni do daga la i b'a tobi i b'a ko n'i ye tobi ka nin ko n'a nana sɔrɔ ko wo le tun bɛ yan ko n'i ye wari bila k'a bɛ jigin ka bɔ ala b'o kole o nafolo kelen i b'o sɔrɔ n'ala tila ka jɛn alhamdulillah inshallah o nafolo kelen ala b'o d'i ma ala b'o d'i ma inshallah an bɛ bi ta bila n'ala sɔnna ma contact téléphonique 07 09 14 20 41 ou le plus 225 07 68 45 69 48 225 01 03 69 02 30 inshallah na muso an tɛ bɔ kuma na fiyewu n'an ma kuma masaya daga n'ala sɔnna ma sule sila an b'a la fo k'ala barika da n ko mankan mun bɛ mɛriya kɔ a bɛ debitiya kɔ a bɛ ɲɛmɔgɔya kɔ den to san 1 san 2 san 3 san 4 i jija a ko daga nin na ni den ko daga nin na n ko ne bɛna tigi la fɛn t'i den i yɛrɛ sɔrɔ fɛn t'i den yɛrɛ sɔrɔ n ka masaya daga b'o de kɛ i bɛ ɲɛmɔgɔya fɛn fɛn kɔ a mɛri a debitiya i bɛ concours da a tɛ ɲɛ n'i bolo ni masaya daga nin lari fari kan inshallah ala b'o sira da dɛ i bɛ kɛ fɛn ye parce que daga min don n ko n'a ma se k'i mako ɲa kiyama bɛ taa sara ye n y'o f'i ɲɛna parce que ni lani b'a la inshallah mɔgɔ min hakili ka bon solo kana taa yɔrɔ jan a fɔ ɲɛna bɛ taa fɛ tere maburu a ɲini dɔrɔn kuru kelen pewu a don daga kɔnɔ a tobi n'a mɔna to ka min même mɔgɔkɔrɔba n'i tola ka nin ma ala b'a kɛ hakili bɛ sɔrɔ i bɛ kalan fɛn fɛn la ala b'a kɛ i bɛ se ka solution sɔrɔ k'i kɛ mako ɲa kɔnɔ inshallah tere maburu dɔw ko tere bato yiri a kuru kelen pe don daga kɔnɔ i b'a tobi n'a mɔna hali minnu bɛ hakili ka bɔ kalankɛyɔrɔ ni fɛnw na u bɛ b'a fɛ ka kalan dɔ u b'a fɛ ka dɔnni dɔ ɲɛɲini i tɛ ɲɛ sɔrɔ la ma n'i ye tere maburu ou tere bato yiri kuru kelen don daga kɔnɔ a tobi n'a mɔna to ka min i latɔ i b'a min ni wulila b'a min i latɔ i b'a min ni wulila b'a min n'ala sɔnna ma ala b'o ta ka bɔ kan pewu inshallah mɔgɔ min bɛ garage dɔ la walima bɛ baara dɔ la mais a tɛ bɛn n'a patron ye waati bɛɛ man kan o tɛ bɛn kelen ma silo ka nɔgɔ a f'an yɛrɛ ko n'a b'a fɛ ni patron bɛ bɛn kelen ma a bɛ taa lɔgɔ la n'a taara sɔrɔ turuba min bɛ sanfɛ a b'o le ta n'a y'o ta a b'a saraka juga min b'a n'a patron cɛ i jija juga min ni patron cɛ i b'o lakana n'o lakana ka ban la tere kɔrɔ ye tere bɛ n'o jigin cogo min na ka don dugu la kɛrɛ banna
a la bi patron ya la ba karabaye ni ko ko te ta ko be she kuru fla di ma ni mana buru kuru kere ni chele be ado da ko ne ba to bi ba ko la bi ko je patron na la sonama akoni patron je to na la sonama c'est même chose à ni muso chema di muso ni wala ni chema ni muso be muso ma ni che ta mana buru kuru fla she buru kuru fla be muso tai ni chele be mana buru kuru fla she buru kuru kere o be che tai ite ba ni ko la na ti la mo to yi na la mo karaba ko kitai ayilitigi naam ogo masaya de la ma fin do inshallah jambe sono o ko koni bisi o ni muso men bola ka chetu inshallah kalama ba ko bisi re inshallah la sora ba sul no be na fla sul ngo fo benyana ka ni do karaba ni do yi o kana joro no yi c'est même chose ngo kuma le funyana ngo we nwere obi obama so to lu de to di seulement nye mo mi woro kana ka chani mo mo yi ma lu de ka lo alon ka fo mi bola kono na la sona ma me ka karabali ka ni do ka ni do ma problème to la ni mi problème ka inshallah metana na la sona ma mo mi ni do fe la fo ka sora muso tunte a muso tunte ale ba fe ka furu non mais Ismaël bise ka to na forotigi bon a Idris ale na forotigi bon Souli na forotigi bébé o ça va bien mon collègue quel sunguru kele na putain il est de ba faire 600 ka ki tay sul kana ta roja no role be afska fo kono ay ngure amo fingeke mais ni kalon ku be se ka tire tara du kono yiri mi te bo du kono few I kalon ko yiri mi te bo du kono yiri akuru saba pe nyini ado dara kono mais yimi na do dara kono ebe muso fan do la du ma lo fin no sa fe ba ko ni muso ntoy afoni muso manya fani ko kana nyande sulu ko be niko so ite ba nikola tere urun fla na froti bina reta ta ite ba nikola tere urun fla ini fe be concret sa lubeta ma be kitali bon comment on be ante fa ko fo inshallah garo e karamo ko wa be te be che o men ko ale te farai muso la fio ka sora na froti e muso do e ba fe mo muso mo fa isinguru iko sul franka bonyo sul donc frappe ko bonyo na sul me o ka no ke sul mais na ko komba di oguno de fandi no dai ba beso na di la na fala ka fo ka di la avec chani so la ni la ne wo de sansa ka fo ma ko no ko fa ke sabe muso ko mafia sunguru fa ke sabe muso ko ni e to fla ne masul Telengreta telefa tele sabata ni abugo yana fo sin na fuma kono ko usab alhamdulillah kai ko lu daga nyom bugo dunya jama chema o ma ko wasul ndo fo ni sigaye ni dobi musoko sisa sa usad maliti ngure ni ngure inshallah Telengreta telefa te ma bugo sune na fo sin telengreta ila me kono ko flaka nyom bugo ko galo no me ko ja chanlo flaka nyom bugo ne usad maliti usad ma sega di ni adi chani be chaga la vie là là me va kata voyage la tout en fait o de va fa il mako songra ni yiri ni songra ni yiri soro jalo musola ka kuru woron fla surku goro don nyini ibe ndisi nono don bla duguma ibe akuru woron fla do aka ibe jama mi ko akono toy ala bo dima mais ni be visa le ko muta banda karata iba tige ado dara kono kamifan ale dengre pe la sans faire ale na mona pe kamifan woron ni ka voyage to iba dum banda karan aku ni visa to ya la ba dima parce que ngo kuma fanyana ngo magie pour fla ni asarata no bro asara fanta lu de bro andri asarata e bro ay français kan ansara ya jabar masala le bro parce que video sauver là non mo da me ne wele ka fali hamdulillah ama ala fo ka chila fo ka magie pro fo mu ya elabo awo mo le kacha o mo le kacha bi parce que o sarata e bro o sara ya jabar masala le bro am me boka loni mi de ka hinaila ay be dine ka tiga loni na ngol loni be chane mo fa na ngol lon be chane parce que magie pro ko usa ma mandie kunta kadie kunta mandie ni kadie ni mandie ni kadie e se ka do ta mi ta die baraka no tay problème tout là ram seltri inshallah na la son ok abu inshallah abu la rabi inshallah avec gabon inshallah abu ala no e dama amina rabi ala ko ba fo ko se ala gabonja inshallah ala abako be fem na gabon ala dama
ala bina dama abu larabi inshallah ma ko fem na Gabon ala adima ma ala bina adima inshallah abu larabi le ma ko bi wa kemena inshallah ma fo million kele wa keme ma fo million kele inshallah ma fo million fa abu larabi ngo wa keme ngalon sukile abedima inshallah mais également penser un gars aussi ala Gabonja mi femba kono ka kiye o ka boni wa keme ma ala Gabon de jala amina ala Gabon jala ala Gabon a chena musala o Larabi assalamu alaikum inshallah nga bagi na bagi le bede sule gas grazika bagi aben inshallah no sule grazika bagi ni tumai ya longtemps ton Gabon ika la fere ko na becha o becha bagi kale ka inshallah na la sonamba bo bagi ni sul bagi ni reflète mo gora le ka bagi de plus te que nebi parce que mo tele semaine ko na mo dambe bagi mta kacha mo chama le bagi ntala do re beta aba do bata fla do bata saba do bata nan kata klan ka do doma abi ka do amoma parce que bagi le tina tout la ka foko no ko ma fo ma ka di bi on augmenter ni marche sur ma sur la fait a kono fi ko bina chota la bina boda di me bina se ka ke problème to la bagi le boke yesa fam sul ni sha bagi ta baralo kono boy avec geresge di ma bi protéger mais bagin ne la do kuma ke tuni mo le bogo kuma ke puis mo le bogo ta o lu ka lon ka fo emi ya kono na inshallah sul lore na la sonama kajada maduma inshallah o satisfaire na la sonama sebe de luru inshallah na ni be di almaduma inshallah a procédure du mari bon ni mo ma ko be sebe de na wa fla le be sebe de ne sebe de ngam sebe de ngam di wa fla le so on dit malika on be ma che sebe de poson fanya to ma ka dama on va di wa fla le ne le tabi amin le ran tabi kunya bebe se kata che ko muso be on politique bata bebe se kata be be tu be se kata so be bata so inshallah ina la zul on be bitable na la sona ma vraiment ni che ala ibrahim fallait tete nyama mais vendredi non sur les gars baby le code de gestion à la merci infiniment toute l'équipe inshallah Ismaël d'ailleurs Ricard Ismaël Ouattara garçon élégant Winchi Idriss Mohamed merci à toute l'équipe qui sont occupés de code de Dieu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh inshallah